Aw ni yanma ne ye seli marinadi hakilina ɲuman min di aw ma tan dɔ ne ni maanaw bi mena sɛ jeni ni ale de ye waasa maa caman ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ a kan. N'a sɔrɔla i m'o video lajɛ, a video be YouTube kɔnɔna na yan nɔ. Boli biribiri ka taa lajɛ waasa i ka faamuyali caman sɔrɔ a la. An ka sɛw kolen jɛlen pasi ni nemurukumuni ne mana n'an ka sɛ ko ne be nemurukumuni k'a farikolo kan waasa nɔgɔlan kasani min b'a la o bɛɛ ka se ka tigɛ ani siburuburuni minnu bɛ wuli a sanfɛla la olu bɛ sin ka wuli k'a jɔ ten dɔ a b'a to i bɛ se k'olu sama ka bɔ a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ciseau de talen filɛ nin an fɛ an b'an ka sɛ da a disi kan ka sɔrɔ k'a kɔ camancɛ an bɛ ciseau kɛ ka kabako da o kan sa i n'a fɔ an bɛna tilan fila de ye tan cogoya in na ka sɔrɔ k'a pɛnbɛrɛ i n'a fɔ dɔ kɛlen bannen filɛ nin ye kɛrɛda fɛ an bɛna kɛ tan cogoya in de la an b'a digi ka don dɔɔni ka sɔrɔ k'a yɛlɛma i n'a fɔ a yɛlɛmatɔ tɛ nin fɛ an b'a baara da kɛɲɛ sisan kosɛbɛ a dacogo min filɛ nin ne fɛ tan dɔ waasa a y'an ka bonya kosɛbɛ i bɛ nin kɛ mulu kɔnɔna de la o de b'a to a bɛ sigi ka ɲɛ tan dɔ nka hali n'a y'i ja i bɛ se k'a jeni fana dɛ an ka jeninikɛlaw la nka bi ta in ne bɛna jeni furu kɔnɔna de la n'a sɔrɔla ko sisilama ka dɔ ye n'ala sɔnna a ma don n'a nataw la min n'o fana kɛ an b'ale bila kɛrɛfɛ an bɛna ale baara tɔ kɛ kɛrɛfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne ka sɛ filɛ nin ye mulu vert lama de kɔnɔ n ye mélange min yira o la an b'ale cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango k'a la n'a sɔrɔla i m'o video lajɛ a video bɛ yan nɔ hakilina ɲuman de don waasa bɛɛ ka se k'i ka épice dilan i yɛrɛ ye ni seliba kalo in na wa hali n'o tɛ mélange bɛ se ka kɛ sɛ fana na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne bɛ k'a kɛ sɛ de la dɛ n'a sɔrɔla i b'a kɛ sogo la i b'a kɛ tan cogoya in de la ni mélange in fana dilannen b'a kɛrɛ la a video bɛ YouTube kɔnɔna na yan nɔ. An b'a doni dabɔ ɲɔgɔn na sisan komi n y'a fɔ cogoya min na ne ka mélange verti ni y'a mélangelen ɲɔgɔn na semaine kelen bɔɲango a kasa kɛlen don ka fan bɛɛ lamini a kasaw donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ yɛrɛ de n'a kɛra k'i ka mélange kasa donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ a ma se yɛrɛ i k'a fɔ k'i b'i ka sogo to yen nɔ a ka mɛn marinadi la kosɛbɛ i n'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a mariner k'a bila fɔ a ka mɛn kosɛbɛ n'a sɔrɔla ko mélange kasa donnen don ɲɔgɔn na ka ɲɛ i bɛ se k'a baara kɛ ten dɔ sabula mélange kasa donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ n'o ye marinadiw ye ni dɔw k'a ma fana ko ɔrɔfu aw yɛrɛ y'a ye épice bɛ ne ta la fana o b'a sɔrɔ u kasaw kolokolola ɲɔgɔn na ka ɲɛ n'i y'a kɛ sɛ la walima sogo la dɔrɔn sogo bɛ sin k'a ta sɔrɔ a la yɔrɔnin kelen ten dɔ o de y'a to ne ka hakilina dɔ ye seliko marinadi la yanni seli don yɛrɛ cɛ i ka marinadi dilan hali ni frigo t'i bolo i bɛ se k'a dilan bi ni sinikɛnɛ ye seli ye walima sini ye seli ye o b'a to a kasa bɛ kolokolo ɲɔgɔn na n'a kasa kolokolola ɲɔgɔn na seli don dɔrɔn dagakisɛ bɔr'i da la i tɛ sɛgɛn wa i tɛna se k'a fɔ k'i bɛna saga mariner fɔlɔ k'a to yen nɔ fo kɔfɛ o b'a to i bɛ teliya baara la fana sabula n'i y'a k'a la dɔrɔn a kasa bɛ sin ka taa kolokolo ten dɔ i ka sogo la walima i ka sɛ la hali n'a sɔrɔ i ye sɛ de fa. A marinene ɲuman an bɛna nin datugu ka dɔ in fana marinadi k'a la ja kɔfɛ a bɛ komi i n'a fɔ miniti 30 bɔɲango a y'o de kɛ marinadi la. Baara ɲɛnabɔra an bɛ nin ta ka bɔ a da la sisan ka taa don furu kɔnɔna na miniti 30 bɔɲango 180 degré. An bɛna mélange dɔ sauté an b'o kɛ an ka sɛ in na o b'a to an ka sɛ tɔ bɛ ja an bolo k'a ni timiya komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ye beurre dɔɔni ta beurre dɔɔni talen an fɛ an bɛna ketchup fana dɔɔni k'a la ketchup fana ka di nin ko ninnu na kosɛbɛ. Ketchup kɔfɛ an bɛna soja k'a la ale bɛ sɔrɔ alimentation bɛɛ la n'i ko soja dɔrɔn a sɔsilama o b'a d'i ma ani ka timi tan dɔ an b'o dɔɔni k'a la komi ne ka sɛ in ye den 2 bɔɲango ye ne ye n ta caya dɔɔni o kɔfɛ an ka mélange épice an b'o fana dɔɔni dɔrɔn k'a la i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a sɔrɔla ko mélange wɛrɛw b'i bolo i bɛ se ka olu fara a kan dɛ nka komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na an ye fɛn bɛɛ dɔ kɛ nin mélange kelennin na o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka kɔkɔ k'a la sa i bɛ kɔkɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛna ɲagami ɲɔgɔn na sisan ka ji fitinin fara a kan waasa u ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. Ni min sautétɔ filɛ nin ye ɲɔgɔn fɛ tantɔ a kana na k'aw kɔnɔ k'an bɛ se k'a kɛ sɛ dɔrɔn na dɛ ayi hali an bɛ se k'a kɛ sogo la
hakilina ɲuman di dɔrɔn de don ne ni maanaw ma. I bɛ se k'a kɛ sɛ la cogoya min na, i bɛ se k'a kɛ sogo la o cogoya kelen de fana na. Komi n y'a fɔ cogoya min na, an bɛ ji fitinin k'a la k'u sauté ɲɔgɔn na ka ɲɛ waasa u ka se ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Ni sɔsinin min dilantɔ filɛ nin y'an fɛ, a b'a to fana an ka sogo ɲɛ bɛ ɲɛ an bolo kosɛbɛ, a ɲɛ coronin bɛ bɔ, a bɛ sin ka bilenya k'a kɛ i n'a fɔ a ye sɛ ɲɛ cogoya min na, wa a b'a tɔ de timiya. Timiya bɛ sɔrɔ sogo la ɲɛden na mɔgɔ yɛrɛ ma sigi ni timiya min ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛna, an ka sɛ fana bɔtɔ filɛ nin furu kɔnɔna na. Nin ye tuuru fɔlɔ de ye, a ye miniti 30 bɔɲɔgɔnko de kɛ. Ne ye furu dugumana de mɛnɛ waasa a ji ka ja ka bɔ a la kosɛbɛ. An ka mélange an bɛ n'o de funfun a sanfɛla la tan cogoya in na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a couleur yɛlɛmatɔ tɛ nin ye k'a sɔrɔ hali an m'a don furu kɔnɔna na kun filanan na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, baara ɲɛna an b'a ta k'a don furu kɔnɔna na miniti 30. Ni zena n bɛ furu sanfɛla dayɛlɛ, n bɛ dugumana dayɛlɛ. Ne ka furu in ye furu électrique de. Garniture fasugu minnu ka di kosɛbɛ sɛmanfɛn sogomanfɛn na, o dɔ ye nin ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, su b'a la, karɔti b'a la, jaba b'a la, poivron b'a la, persil b'a la, ani kɔngɔnburu. I bɛ nin ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. An bɛ n'ale ta k'a tigɛ tigɛ cogo la, tigɛ cogo min ka di an yɛrɛ ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ta tigɛlen bannen filɛ nin ne ni maanaw. Ne b'a don mixeur kɔnɔna na a bɛɛ kelen n'a kelen. N mana n'a don mixeur kɔnɔ, ni mixeur ye kelen sin dɔrɔn n b'o labɔ ka tila tuguni ka kelen wɛrɛ don, nka n bɛ mixeur sanango a bɛɛ la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka sɛ fana selen filɛ nin ye, an bɛ n'a labɛnni dabɔ sa. An bɛ nemurukumuni 2 da kɛrɛ la, o n'a ka di kosɛbɛ. Ni video in diyara aw ye, aw ka na ɲinɛ k'a partager aw fɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.